VOA Bambara ka bi san 2024 tile laban kunnafoniw ye ka fara an ka fasirikɛlaw ka kunnafoni latɔmɔlenw kan Mali farafina gun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. A y'aw bisimila aw sanbɛ. Ayiwa an balimaw aw sanbɛ panko kelen ani ɲɛwawa an bɛna don san 2025 la o kama bi Malikura kunnafoniw la kumabaw an y'a fɔ aw ye cogo min bɛna tali kɛ o kan. Nka yan'o cɛ an bɛ taa ni kunnafoniw ye Yuwaru mara la n'o o filɛ nin ye Mali jamana camancɛ yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti mara kɔnɔna la. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira u ka kalanso ka cakɛda fɛ k'a fɔ ko kalanso 58 olu bɛɛ lajɛlen datugunen don nin y'a san 6 ye ka sabu kɛ basigibaliya ye ko fo k'a to Yuwaru dugukɔnɔna o kalanso la. O kosɔn VOA ka lasilikɛla ka bɔ Yuwaru Gurdo Bokuma ale ye wulikajɔw kɛ ka kunnafoniw ɲini a kuɲɛ kan a ye min sɔrɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. Kalanso 58 o de bɛ Yuwaru mara kɔnɔ nka an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi a bɛ san 6 bɔ ni Yuwaru dugukɔnɔna tɛ kalan tɛ yɔrɔ si k'a sababuya kɛ lakanabaliya ye. Kalan dun o ye denmisɛnninw ka hakɛya dɔ de ye. Anbasi Sise ale ye Yuwaru CSS président ye. Yuwaru école ni dɔrɔn de dayɛlɛlen don. Hali Yuwaru école min dayɛlɛ sisan i bɛna sɔrɔ école classe kelen i bɛna sɔrɔ mɔgɔ 150 mɔgɔ 160 de b'a la. I ɲini gouvernement ko cogo o cogo école minnu datugura k'o bɛ se ka dayɛlɛ k'o jija de ko. N'a dun ma ɲɛ k'a fɔ ko denmisɛnninw olu ka siniɲɛ bɛ sigi ni kalan de ye o kelen dɔ bɛ Yuwaru denbaw ka jɔrɔnanko ye Aissata Wangaraba. Faamaw k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen yaasa denmisɛnninw bɛ se ka kalan o de y'u ka siniɲɛsigi ye n'a fɔra ko lakanabaliya y'o bali ni den kalanna a bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye hali n'i y'a ta k'a lajɛ kɛrɛfɛduguw bɛɛ lajɛlen bɛ kalan na yan. Ni kalanbaliya de ye dibi ye an k'a dɔn k'a fɔ ale de ye bana fɔlɔfɔlɔ fana ye o kelen don Dramane Traoré hakilina ye ni ale ye denfa ye. Bana fɔlɔfɔlɔ ye kalanbaliya de ye ni maa ma kalan bana b'i la wa fura ma nɔgɔ jamana in k'a dɔn ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ an fɛ Yuwaru an bɛ fɔ dibɔ kɔfɛ an sɛgɛnnen don kosɛbɛ ka d'a kan Yuwaru mara bɛɛ ni Yuwaru centre kɔnɔna tɛ kalan tɛ yɔrɔ si. A bɛ waati jan bɔ préfet tɛ Yuwaru ka sababuya kɛ lakanabaliya ye an y'a ɲini ka kuma di a ka lasigiden ma min bɛ an fɛ nɔ Yuwaru kɔnɔ yaasa u fana bɛ se k'u dantigɛ nin kalanko in kan nka an ma se ka u dalakan sɔrɔ. Yuwaru mara denmisɛnninw ka kalan hakɛya dara kelen filɛ u bolo kabi san 2018 u bɛna bila a minɛn kɔnɔ tuma jumɛn VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Yuwaru Gurdo Bokum. Burkina Faso jamana kan u ka sanfɛ kiiritigɛsoba ye laseli kɛ ko kabiri juin kalo waati k'u ye kiiritigɛ gafe 104 de sɔrɔ u ka tabali kan min sɛgɛsɛgɛli jalatigɛliw bɛ senna o senfɛ ko mɔgɔ 165 bɛ yen nɔ minnu ni olu ka kiiriko ɲangiw kɛra 12 lajɛyara ka bɔ a koɲɛw ma 89 olu bilala kaso la min bɛna daminɛ san 5 la ka se san 21 ma ani fɛnɛ ko ka fara Alimandi Bini na u kan n'o bɛ daminɛ sefa wari miliyɔn 2 la ka se miliyɔn 10 ɲɔgɔn ma o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u ka kiiri ɲɛmɔgɔyaso ye laseli kɛ k'a fɔ ko nin ma kofɔlen ninnu caman ka kiirikow bilalen don k'a sabu kɛ jihadiwalew ani jatigɛwale minnu ni olu bɛ senna hakililajigila u ka dumunikɛyɔrɔ min ni o bɛ wele ko restaurant Aziz Istanbul ni dankari la o la ka mɔgɔ 19 ni bɔnɛ min kɛra utukalo tile 13 ka dugusɛjɛ utukalo tile 14 san 2017 la o fɛnɛ kɔfɛ ko fɛn min ye dankarili wɛrɛ ye o kɛra marsikalo tile 2 san 2018 ka ɲɛsin Burkina Faso jamana ka finitigiw dagayɔrɔ ma n'o ye état major ye ani ka fara faransikaw ka dagayɔrɔ kan ni an ko ma nanzarakan na ko ambassade de France. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa laginɛkaw fɛ yen bayi u ka furancɛ fanga olu ka baaraw k'olu tun daminɛna septembre kalo san 2021 fanga dafiri kɛlen kɔfɛ u ka jamana kɔnɔ wa yirala o senfɛ k'a fɔ k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen tun kan ka ban bi n'o bɛ tarata ma décembre kalo tile 31 san 2024 n'o tun kɛlen don bɛnkan ye u ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ani CEDEAO ka jɛkulu cɛ nka yirala k'a fɔ ko hakilina baara ninnu kɔni bɔra dɔgɔkɔrɔ wa fɛn min ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye ma kunnafoni jɔnjɔn wɛrɛ di baara minnu ni olu ka ka latɛmɛ walasa u ka jamanatigisigi kalata bolo ka se ka da ko kunnafoni ma di o koɲɛ kan an bɛ waati min na komi sisan ka da nin fɛnɛ kan farikolo ɲɛnajɛ san kuru kara Mali kɔnɔna la jɔnjɔnba minnu taara sanfɛ celukɛlaw ani duguma celu tanbaw fɛ Chaka Traoré VOA Bambara tɔgɔ la ale bɛna san 2024 o kunnafoni kuncɛli baaraw di an ma farikolo ɲɛnajɛ kun kan ka VOA Bambara lamɛnbaaw a filɛlenbaw bɛɛ lajɛlen fo muso fara cɛ kan denmisɛnnin fara mabakɔrɔ kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafina ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ko aw ni ɲantuma
an bɛ kumana aw ye bi san kobaw kan farikolo ɲɛnajɛ bunagun kan. An b'a daminɛ ni basketi sanfɛ cɛliw ye o farafinna ɲɔgɔn kunbɛba min bɛ musomaninw ani cɛmaninw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 18 kan n'a bɛ wele Afrobasket U18. Mali de y'o jɔnjɔn fila bɛ ta san 2024 kɔnɔna na Afrique du Sud. Musomaninw ka jɔnjɔn seginna don o kɛnɛ kan, cɛmaninw jɔnjɔn sabanan Maimuna Traoré Mali forobatɔn basketi tana menuisi don. A ka fɔ la baara de kɛra, an ka Maimuna Traoré lamɛn. A diyara n ye a bonyana ma parce que n'anw taara n'anw ma ta an kɔrɔw taara an kɔrɔw bɛɛ y'a ta n'anw taara n'anw ma ta o fɛnɛ kuma tun bɛ caya dɛ. An ni cɛw bɛɛ taara ɲɔgɔn fɛ dugu kelen su kelen an bɛɛ ye kubu ta ɲɔgɔn fɛ o ma deli ka kɛ o de diyara ni a ko bɛɛ la. Gundo kɛra mun ye Maimuna Traoré? Gundo ma kɛ fɛn wɛrɛ ye baara dɔrɔn de don ni ye baara tɔ n'o bɛ sɔrɔ. Jɔnjɔn tali don kelen ko tɛ a bɛ labɛn de. Lieutenant-colonel Aladji Diko Mali Basket Fédération directeur technique national ka fɔ la an ka lamɛn. O yɔrɔ la an bɛ fédération malienne de basket fɔ kosɛbɛ kabini an mana fédération na fo bi ni ye jateminɛ kɛ cɛw ni musow de faralen bɛ ɲɔgɔn kan yan naturellement avec direction nationale des sports ani ministère des sports ka dɛmɛ pour que Mali ka se ka to nin jɔyɔrɔba ninnu na Afrique kɔnɔ et même monde kɔnɔ. I ye jɔnjɔn de fɔ n'i y'a ye yɔrɔ tɔ la fana ni Mali ma jɔnjɔn sɔrɔ min na i b'a sɔrɔ ale ye deuxième ou troisième ye o bɛɛ ye fɛn dɔ ye o bɛɛ b'a jira ko Mali basketi ka kɛnɛ. Stade malien de Bamako cɛ kɔrɔbalenw bɛ na u ni yɔrɔ ta Basketball Africa League BAL conférence san 2025 kɛnɛ kan cɛsiri de kɛra a degeli karamɔgɔ Boubacar Kanouté ka fɔ la an k'a lamɛn. An bɛ wari de bɔ tugun pour que ka joueur ɲɛnamaw ta renfort ɲɛnamaw ta pour que an ye jɔyɔrɔ min sɔrɔ fɛn 2022-2023 tɛmɛnen n'an ma tɛmɛ o la an ka se o ma o kun ye jɔyɔrɔ sabanan ye sisan an ka laɲini an bɛ taa jɔyɔrɔ fɔlɔ ani filanan an bɛ t'o de ɲini sisan. Sɛnɛntolanta ko belebelew la Joliba Athletic Club donna Ligue phase de groupe la ɲinan siɲɛ fɔlɔ don Mali la. Joliba secrétaire général Modibo Koulibaly a gundo fɔ an ye. An ye joueur bila condition na condition b'a to u bɛ se ka ballon tan u hakili lafiyalen parce que ballon tan bɛ fɛn damadamanin de bolo fɔlɔ ye min ye o ye i ka ballon tan na ɲuman ta filanan ye min ye i ka dege karamɔgɔ ɲuman ta mais n'i ye ballon tan na ɲuman dege karamɔgɔ ɲuman ta ni m'u bila condition na fana je pense que baara ma dafa donc o saba faralen ɲɔgɔn kan ka da supporterw ka dɛmɛ ni dirigeants yɛrɛ ka soutien kan je pense que o de kɛra clé ye et nin bɛɛ ne bɛ ka nin fɛn fɔ nin si tɛ taa nafolo kɔ et donc a base ba yɛrɛ ye nafolo de ye et vraiment an bɛ dirigeants fo o la kosɛbɛ quoi. Sirantolanta tarikuw kɔnɔ fana ligue professionnelle daminɛna Mali la ɲinan o kɔrɔ sirantolantana ka balo a ka baara la Mamadi Jakite farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila. An wajibalen don ka dɔ la n'an ma ni diɲɛ yɛlɛmana n'i ma yɛlɛma diɲɛ nɔfɛ a bɛ kɛ baara ye donc nin ye Mali siɲɛ fɔlɔ ye ka don a la donc an bɛ se k'a fɔ jɔn 14 olu bɛna i ka don a ballon tan dɔ farala wari kan mɔgɔ mana gagné championnat la $30,000 mun kɛra filanan ye $15,000 mun kɛra sabanan o bɛ $10,000 sɔrɔ fo la championnat tun tɛ ten an bɛ se k'a fɔ a bɛna valeur don an ka ballon tan na nka comme ko daminɛ don an bɛna jira a daminɛ o kɔni fɛn fɛn n'i y'a ye daminɛ ye a daminɛ ka gɛlɛn an bɛ se ka fɛn fɔ ala ka a ɲa an ka jamana bolo. Ligue professionnelle ko kun kan Mali Sirantolanta fédération ɲɛmadan ka sabanan Modibo Koulibaly ka perpétuelatigɛ filɛ. Ligue professionnelle ni a tɛ se ka kɛ ni jamana ka dɛmɛ tɛ solution fosi t'a la ni jamana ma dɛmɛ kɛ an y'a daminɛ cogo min an b'a bila ten o kɔni ça c'est clair et net parce que a kɛra jamana o jamana kan jamana ye dɛmɛ kɛ pendant un certain temps parce que a kuma mana fɔ yɔrɔ yɔrɔ mɔgɔw b'a fɔ ko non ko club ye structure privée ye mais structure privée min don n b'a fɔ tuma bɛɛ c'est des structures privées mais d'utilité publique n'i y'a jateminɛ club ninnu fɛn fɛn filɛ nin ye club ba ninnu i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin 400 fo 500 b'u bɛɛ ka hukumu kɔnɔ u b'u tɔpɔtɔ k'u bali manamana kow tɛ min ba ni dulɔ min ba ni cigarette min ba ni drogue ta ba ni suyɛnli ma o baara min filɛ club fana b'o de kɛ état place la o de kosɔn état fana normalement wajibiyalen don ka club ninnu dɛmɛ parce que an b'u ka baara partie dɔ de k'u ye.
Sirantolantan ko kun kan halisa Mali qualifiera ka taa kan 2005 kɛnɛ kan Maroc ɲina san 2004 kɔnɔna na kafu ɲɛmakɔrɔ Isa Hayatou ntanyana min ye sirantolantan san jansali ye farafina Ballon d'Or ko don Nigeria sirantolantana Ademola Lookman de y'o jɔnjɔn sɔrɔ cɛ kunda muso kunda Zambi muso sirantolantana Barbara Banda de y'o sɔrɔ handball kunda a fédération ɲɛma colonel Cheikh Tunkara ko a nimisi wasara san baaraw la. Nimisi wasa sɔrɔla parce que an ye fɛn fɛn programme an sera ka bɛɛ kɛ toujours comité olympique ka dɛmɛ kɔnɔ parce que financement caman bɛ olu b'a d'an ma an ye partenaire kɔrɔw sɔrɔ olu fana bɛ k'an dɛmɛ ministère des sports ye engagement fɛn fɛn t'an ye a bɛɛ taara a ta yɔrɔ la a bɛɛ kɛra a kɛcogo la an ye formation caman boloda n'o bɛ kɛ arbitres ye n'o bɛ kɛ technique mɔgɔw ye n'o ye entraîneurs ye donc o bɛɛ sera ka kɛ an ye compétition fɛn fɛn labɛn a bɛɛ sera ka kɛ championnat kɛra kɛcogo la coupe du Mali kɛra kɛcogo la hali an kan ka bɔ ka taa coupe d'Afrique mun na an taar'o bɛɛ la wa an kun bɛ niveau mun ɲini an y'o sɔrɔ o la fɛnɛ parce que an bɛ ka handball la kuraya de donc an bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni an hakili bɛ an ka jɔyɔrɔ mun na an y'olu de sɔrɔ donc tagalen ɲɛfɛ an bɛ objectif wɛrɛw fixer entraîneurs k'o fɛnɛ ɲini ka d'an ma ani joueurs. Vovinam Viet Vodao championnat d'Afrique tako worona kɛnɛ sigira Bamako ɲina Mali de y'o jɔnjɔn ta a fédération ɲɛma dankan fɔlɔ maître Boubacar Jara ceinture rouge 4e dan. Mali la yan Vovinam Viet Vodao an bɛ yɔrɔ min na bi a lakodɔnnen don kosɛbɛ hali n'a y'a sɔrɔ ale nana 2007 na kuma in ma mɛn mais an ka girinkajɔ yɛrɛ kama Mali bɛɛ kelen don k'a lakodɔn ça fait jija min banna ni ye an ka ministère lajɛ an yɛrɛ an b'u fo kuma kɔnɔ nin yɔrɔ la yan ani direction nationale des sports parce que n'i y'an ye yan olu ka jija de don. Lujuratɔw ka farikolo ɲɛnajɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali la a fédération ɲɛma Amadou Jara ka fɔ la san baaraw ɲɛna an ka lamɛn. De fait qu'an sera ka taa le plus grand événement du sport des handicapés n'o ye paralympique ye o tagali dɔrɔn o y'a dama nimisi wasa ye et surtout ka attestation de performance sɔrɔ filanan ye mun ye o ye an ka niveau national ye ni o ye championnat tennis ye o kɔni parce que farikolo ɲɛnajɛ tɔn ni ma se k'i ka championnat tennis c'est comme i tɛ ka marcher donc c'est comme i tɛ yen. Supporters de bɛɛ nisɔndiya di kɛnɛ ninnu bɛɛ kan stade caman lakurakurayara jamana ɲɛmaw fɛ Cheikhne Demba Mali Aigle supporter tɔn UNASAM ɲɛma dankan fɔlɔ nisɔndiyara an k'a lamɛn. O nisɔndiya bɛ anw kan maintenant n'o baara kɛra f'u ko baaraw kɔlɔsi quoi ka terrain ninnu protéger terrain kana kɛ dɔrɔn État ye miliyariw kala san 2 k'a bɛɛ tiɲɛ nisɔndiya min ka bon ka tɛmɛ o bɛɛ kan c'est que mɔgɔw y'a dɔn ko Union nationale des associations de supporters du Mali avait discipline bɛɛ supporter u y'an valeur dɔn an nisɔndiyara kosɛbɛ parce que un supporter y'a kɛ fair play kɔnɔ Mali aujourd'hui est cité comme un exemple en termes de supporters on n'est pas violent. Ka foli kurakuraya ka ɲɛsin VOA Bambara lamɛnbaaw a n'a filɛlenbaaw ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna ni diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ko Ala ka san caman yira an na Siaka Traoré ka laseli don VOA Bambara tɔgɔ la Bamako. Amina Siaka Traoré ni bɛna an don an ka jɛmukan ta ko filanan hukumu kan na o kama an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabaraniso ani nɛgɛjurusiya kan aw k'an bɛɛ sɔmi. An b'a fɔ an balimaw ani yan kuma i n'a fɔ laadala an bɛna kuma ɲinan san bantɔla n'o ye san 2024 ko baw minnu kɛra jamana kɔnɔ n'o ye tamasiyɛn min ye nɔ bila jamanadenw na a kɛra sigida ko fanfɛla la politiki ko kɛnɛya ko sɔrɔko fanfɛ walima lakana ko la an b'a ɲini aw fɛ fana aw jigiya ye jumɛn san kura natɔ na n'o ye 2025 ye san 2025 aw ko di aw jigi bɛna kɛ mun de bɛna falen furancɛ fanga ka baara taabolo ko la ani aw yɛrɛ ka ɲɛnamaya hukumu kɔnɔna na ayiwa ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye janvier kalo tile 3nan jɛmukan na a y'a tulo sɔgɔ VOA Bambara kan an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa balimaw kana fɔ aw kɔ dɛ. Ka segin ka na aw ma an ka foli b'aw ye dantɛ foli min na aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw na ka bɔ
studio biduruni sabanan na Washington DC jamukan bɛ kala se Mariam Traoré fɛ an bɛ taa Bamakɔ baw san 2024 o kuncɛli tɔ tora lɛrɛ damadɔ ye an bɛ don san 2025 kɔnɔna la Bamakɔ dugu kɔnɔna la 31 décembre bɛ makɔnɔ san caman fɛ min bɛ ɲɛnamaya malidenw fɛ dugu kɔnɔna la ani ka fara marabolo kɔnɔnaw kan walasa an ka se ka kunnafoniw ɲɛdɔn labɛn min bɛ ka sabati Bamakɔ bi Mariam Kuyate VOA Bambara ka laselikɛla wulila ka t'i ɲɛmada ka kuma tɛnku maliden dɔw la 31 décembre bɛ ka kunbɛn cogo di Bamakɔ Mariam Kuyate ani san yɛlɛma cɛ o tɔ ye lɛri damadɔ Bamakɔ yan nɔ an ye jate minɛ kabini dugu kɔni jɛla sa min ye an ka sirabakanaw ye an ka sugu kɔnɔnaw bɛda kɔnɔnaw I bɛ fɔlɔ ka fɛn minnu jate minɛ o de ye sɛw ye nafɛn feerelaw musow ka masirikɛlaw I bɛ nin bɛɛ lajɛlen jate minɛ an ka bɛda kɔnɔnaw la min yɛrɛ kɛla sababu ye embouteillage cayalen bɛ kosɛbɛ kabini dugu jɛla o siratigɛ la sa an y'an senfa ka se sɛ feereyɔrɔ dɔ la yaasa ka ɲina sɛko o lahalaya dɔn Sefiri bi a ka fisa parce que yani sanu ta bɛɛ kelen o kɛmɛ duuru kɛmɛ wɔɔrɔ kɛmɛ wolonwula bɛɛ ni se I se min I b'o de san o de bolo fɛn min don an b'a kɛ bon a kuma cayalen don san fɛntigiw na a kuma cayalen don mais ne kɔni b'a kɛ de n ka dɛmɛ ka nisɔndiya so kɔnɔ komi u kana taa ɲɛbɔ mɔgɔ wɛrɛ don k'a banna o de ta de an bɛ sɛko min hukumu na bi alhamdulillah sɛ ka nɔgɔ mais sɛ minnu ni ala y'an gɛrɛjɛgɛw laɲinɛ a sɛw kɛ kunba de bon ni sɛ dun kunbaya la I bɛna sɛmisɛn yɛrɛ ɲini I t'o sɔrɔ fo kumaba jagoya don a bɛ gɛlɛya dɔɔnin quoi ne da a ma gɛlɛya ka tɛmɛ parce que sɛ yɛrɛ min ni kunbaya cogo o cogo an fɛ yan sisan kumabaw bɛ ka feere 880 bon hakɛmaw 700 b'a la 600 b'a la o de kɔni o prix de b'an bolo bi an bɛ dugawu kɛ masa min ye ɲinɛ jira an na ala ka san wɛrɛ jira an na san yɛlɛma o san yɛlɛma an b'a jate minɛ sɛw de bɛ du maaw fɛ ka caya o kama sa du fanbaw kɔnɔ I bɛ maaw ye sɛ labɛn na Siselakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lafiyabugu bugudani na olu bɛ nin san yɛlɛma ɲɛnamaya san o san sɛw mana dun ka ban kɔni ne ba kun dilan parce que tiɲɛ na man kun dilan fɔlɔ ni n tilara san musɔrɔ de filɛ n kunna ni n tilara san n bɛ mɛsi dagɛlɛn don n kunna n'an tilara an bɛ taa munumunu fari kɔnɔnaw na a y'a sɔrɔ an fara n'a y'a sɔrɔ n'a y'an diya an b'an ka dumuni kɛ ka taa n'a y'an diya fana n'an nana an bɛ dumuni kɛ siɲɛ kelen bon n'o tilara an b'an bila an dan na san ni moto taxi de ka d'an ye an bɛɛ b'o ta kelen kelen bon ne taxi de ka d'an ye fana an b'o ta ne ye ɔrɔbu de san mulanti ɔrɔbu n na bɔ n'o ye su in na o ye su in na plein o wari bɔra min Tiga de y'a di wa papa de y'a di wa papa de y'a di papa de y'a jan ayiwa mais papa tɛna kuma su na bɔli la a tɛ foyi fɔ parce que an tɛna taa yɔrɔ jan an bɛ taa foire la so an bɛ taa parc la taa an tɔɲɔgɔnw nɔfɛ k'an ka fêter ɲɔgɔn fɛ quoi an bɛ dugawu de kɛ ala ye ɲinata yira n na ala ka san wɛrɛ ta yira n na hali n'a sɔrɔ 31 décembre o bɛ ɲɛnamaya maa caman fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ nka du dɔw kɔnɔ olu b'u taw kɛ duwawudenw ye an kɔni sen tɛ fɛti la ala ka sanw caya ala ka kɛ hɛrɛ san ye ala ka kɛ sini kɛnɛ an ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ ni waati in na maaw kɔni nisɔn ka di u ɲagalen don ka kɛɲɛ ni nin su ɲɛnamayali ye nka an ka dɔn k'a fɔ nin su kelen kɔnɔ fɛn caman b'a kɔnɔ min ye an ka lakana tigilamaaw ye olu kɔni wurilen don k'u jɔ kabini dugu jɛla u bɛ bɛda kɔnɔnaw la yaasa ka se ka maaw yɛrɛ kisi o kama u ye welewelelikan caman bila maaw yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw olu minnu ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ nin su kelen kɔnɔna na o kama sa u k'u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sirabaka sariyaw olu ka bato maaw fɛ o la sa an b'a fɔ sankura hɛrɛ ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma aw bɛɛ lajɛlen bonne fête bonne année 2025 Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la ayiwa Bamakɔ kɔfɛ an bɛ taa Burkina Faso bubujulasokaw fɛ 31 décembre bɛ ka labɛn ye fɛnɛ kosɛbɛ nka ko min bɛ kɛ ni nisɔndiya ye a bɛ kɛ dɔw fɛnɛ ka ɲɛkumu kan Jayi Sanu ka bɔ bubujulaso ale b'o lase bubujulaso sugu fiyɛra senbilayɔrɔ dɛsɛra janvier kalo lahɔrɔma na sannikɛlaw fanga bɛɛ ye musolakanw le ye sunguruni fara furumuso kan bɛɛ bɛ ɲayɔrɔni ni maa sɛgɛrɛ ni wagati nin na
fini kuraw be san samaraw be don ka filɛ saki dakamanaw be tɛrɛmɛ ale ladra be san an bɛnna ni ami ye mbaje jole de ma ke kara san 30,000 o tuma wari tɛna se la tɛna wari tɛna se n yɛrɛ jɔ fara kan kana pour que na dɔw san minɛw dɔw san ka fara kan ni wagati filɛ dɛ wɔyɔ tuma lo cɛ ni musow cɛ a furuniw a n'a sungurumanw bɛɛ Fatimata Sidibe y'o tiɲɛtigiya ni fɛtigi sera kɛlɛ bi caya ɲɔgɔn bugɔ b'a la dajukɔrɔ kumaw b'a la ŋunuŋunuw b'a la dɔw yɛrɛ b'o datigɛ ɲɔgɔn dara ala ni fɛti ninnu kɔsɔn parce que ni fɛtigi sera an bɛ kɔn ka to ka demande kɛ i tɛ nin kɛ ɲa papa min nin de fɛ ni papa m'a k'i ye i bɛ mun de kɛ i don tɛna se k'a bugɔ i b'i da kura la kɛlɛ tɛ yan bɛɛ b'a fɛ a n'a diɲɛnamɔgɔ ka san yɛlɛma ni ɲɔgɔn ye Ibrahim Wedraogo feerenikɛla ale labɛnna kosɛbɛ o ko ra hali an ka wari minɛ na ten cogo min na yala a fana ye wari d'a muso ma ale baara kɔrɔ le ye an ye dan muso ma yɛrɛ ka ca se ka lakale an ye caman da muso ma yala mɔgɔ ka k'i muso labɛn fɛti la ale wuli b'a le muso i b'a labɛn n'i m'a labɛn i bɛna dɔw de ye kɛnɛma ka ɲɛ b'a fɛ ni man fɛrɛ bɔ n ti bɔ ni ye 31 su o kalo lo bɔra ten sungurudenw fɛ ni ye Awa Dawo ye I kamele de ma waati mɔgɔ ma i tɛ se ka bɔ n'a ye parce que i habillé tɛ samara ma san fani ma san foyi ma kɛ quoi a tɛ se i ka ɲi ka dilan ka bɔ i kɔntani a fana kɔntani ni flankɛri ni min ye Abdul Aziz Tem Tore ye ale b'o kalama ne yɛrɛ lɔnni ne ma déclaré bɔ bon m'a dɔn cɛ n'a don sera n'a bɛna sɔn ka bɔ n'a tɛna bɔ a ti faamu bibi na dɛ jatiw ta ko n'i m'a di ko i ti bɔ n'ale o yala wajibi lo cɛ ka janvier fɛrɛbɔ kɛ muso ye wa Fatimata Sidibe y'an jaabi Jean cɛ mugan cɛ ma ne min mi 100% ka ko kɛ ka da muso ma ne a tɛ tɛmɛ cɛ fila yɛrɛ kan donc muso ye tile ele fɛ ka fɛn ɲuman don i den bɛ fɛ i fɛ k'i den a den ɲɛnama a bɛ kɛ komi i muso ɲɔgɔn ya den a do tile kun cɛ le ka ɲi ka kɛ ka di ma ni cɛ ma kɛ ka di ma fo se dusu bɛna tiɲɛ kɔrɔ donc ale bɛ na ni degun ye ya foyer fana kɔnɔ tungurunuw ka 31 wari o kɔni tɛ wajibi ye Abdul Tem Tore fɛ est-ce que wajibi lo mɔgɔ ka wari di sungurunden ma 31 wa ne kɔni fɛ fanga kɔni tɛ a fɛnɛ ka ɲi ka baara kɛ a somɔgɔw b'a fɛ comme ne bɛ somɔgɔw min fɛ cogo min ne bɛ yɛrɛ ta charge la cogo min a fɛnɛ ka ɲi ka essayer k'o kɛ quoi mais kana fɔ ko ne lo ka ɲi ka don n'a musaka ye kɔni a ka gɛlɛn dɛ ni kuma ma bɛn fiyewu Barakisɛ Ɲanu tulo la mais i ti bɔra n'i fakɛ n'i bɔra ni kamele le kamele le kan ka wari di ni kamele ma wari di ma fɛti la i ti bɔ n'a ye n cɛ ma fɛn d'u ma o b'a kɔnɔ bɔsi ka boli baara k'a dumu yɛrɛ ka tunu o bɛɛ b'a kɔnɔ Zakara Traore ale ka wari tora a da fɛ waati caman u bɛ se ka mɔgɔw wari minɛ tila de tɛ olu ka ca kɔnɔ sisan a ɲɔgɔn ye sɔrɔ ka y'a a ka ca yɛrɛ ka ne ka wari minɛ k'ale bɛna bɔ a mana sɔn ka bɔ quoi a ma sɔn ka ko fana n'i y'a wele a t'a appel ta a ka kuma yɛrɛ ka ca kɔnɔ quoi o janfa n'a ɲɔgɔnna sugu o ye dɔw ɲɛ yɛlɛ i n'a fɔ Mohamed Wedraogo ka sumu ne sɔgɔra ka kɛ ka cɛw ɲɛ yɛlɛ a ka ɲɛfɔ sisan sumuden bɛna sigi magasin na tan ka lɔ ka segi san ka kamalen wele ko na ko segi min ko ko tantan k'a mana sa i b'a ye kamalen wari envoyé ka d'a ma a ko ka ni kamalen wɛrɛ wele kelen kɛ saba o e bɛna o se tɔgɔsi ye Jean Paul ka kundilan wari bɔ Siriki ka samara san Bilali ka fini dita ni bɛɛ bɛ sɔrɔ mɔgɔ kelen farira 31 don su o kɛlɛ tɛ dɔgɔya Bobo dugu kɔnɔna na a bɛna ye o 31 lo a bɛna gba dɛ dɔw tɛna bɔ sugu kɔnɔ yɛrɛ mɔgɔ bɛna lɔ dara de n'a y'i ka wari minɛ n'a ma bɔ bɛ n'i y'a ye dugu kɔnɔ i bɛna dara wuli a la dɛ donc jatiw la a ti faamu mɔgɔ dara wuli sumunden na dugu kɔnɔ ok a b'i ka wari minɛ a tɛna bɔ n'i ye bɛna to yan n'i y'a ye mɔgɔ wɛrɛ kɔfɛ e fari bɛna ban donc f'i ka jigi rendez-vous le 31 décembre a bɛna ale Awa Sanu ye maakɔrɔba ye ale fɛ musodenw ka kan ka hakili sɔrɔ san o san o ko kelen de u bɛ sunguruden caman lo kun bɛ dugu kɔnɔ u b'u ka perikiw bɔsiw la u b'u senna samaraw bɔsiw la o yɛrɛ b'o déjà biye yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ se ka t'i masaw bɛɛ nɛni ka kɛ ɲɔgɔn kan i ka bulonda u bɛ t'o baare i bɔra ni mɔgɔ min ye n'a y'a ye dugu kɔnɔ a b'a bɛɛ lamaloya sungurudenw ka sabari o ko ka valeur don yɛrɛ la ka valeur don musoya yɛrɛ la musoya yɛrɛ ko danbe
n'i y'i tafe bolo minɛ ka ɲa nin bɛɛ ni b'a la de. San yɛlɛma seli kɔni bɛ kɛ ka labɛn a ɲɛma Bobo Dioulasso. Ayiwa an bɛ dugawu kɛ Ala ka ko ɲɛ nɔgɔya ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi an bɛ taa Australie faba kɔnɔ n'o ye Sydney n'a filɛ nin ye duniya kɔrɔnfɛn fan fɛ olu ka san 2025 o daminɛna ka ban min kɛra ni mɔgɔ miliyɔn 1 ni kɔ ɲɔgɔn ka bɔli ye ka taa u jɔ ka 31 décembre yɛrɛ ɲɛnamaya min bɛ kɛ n'u ka yelenw ani yelentigɛw la jɛli ye ni o bɛ wele ko jeu d'artifice ka fara o bɛɛ lajɛlen kan fɛn min ye sinikaw fɛnɛ ye olu fɛnɛ ka san yɛlɛmana ka ban jamanatigi Xi Jinping fɛnɛ bɔra tarata bi ka kuma laseli kɛ min dɔ bɛ tali kɛ u ka san 2025 o politigiko nasiraw kun kan. Sisan an bɛ segin ka taa Burkina Faso jamana kan Segu ni Dɔnko nasiraw fɛ a ka gɛlɛ Bobo Dioulasso dugu kɔnɔ ka bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ u ka faso kɔnɔ danfani min lakodɔnnenba don n'a bɛ wele ko kɔkɔ donda i ka o ye maaw la min cɛ ka ɲi kosɛbɛ ni a dancogo ka ɲi wa n'a kɛlen don fɛn ye bi Bobo Dioulasso ka bɛɛ lajɛlen ka donfini don walasa a ka se ka dɔ ɲɛdɔn kɔkɔ danfani a bɛ dilan cogo di bonya min b'a la Bobo Dioulasso Jorokin Dawu ale b'o lase an ma ka bɔ Bobo Dioulasso. Kɔkɔ donda ye fini ye min bɛ bɔ Burkina Faso jamana kan. A dilanba caman bɛ Bobo Dioulasso kɔnɔ o min ye jamana faaba filanan ye. A kɛra sabu ɲuman ye ka maa caman dɛmɛ baarako ta fanfɛ. Cɛ fara muso kan fo ka taa se denmisɛnw ma bɛɛ b'i niyɔrɔ sɔrɔ ni baara kɔnɔ. Dɔw b'a siri, dɔw fɛnɛ b'a sɔgɔ, wa dɔw fɛnɛ bɛ yen k'a don galaji la ka sɔrɔ k'a di a kolikɛlaw ma. Kɔkɔ donda a nana cogo minɛ musow tun b'a kɛ ka kɔrɔ o b'a wele dɔw b'a wele ko cɛti baara la dɔw b'a wele ko sirika dagamu u ka fɔ la dususuma bɛ a baara la sabula kɔkɔ donda bɛ dilan faso kɔɔri sɛnɛlen na ka tila ka bama yɛlɛma faso jesedalaw fɛ a bɛ san damadɔ bɔ jamana ɲɛmaaw ye dɛmɛ don u ma ani ka kɔkɔ donda labelliser cogo la cogo min na a kana ladege maa wɛrɛ fɛ cogoya wɛrɛ la min t'a cogo yɛrɛ yɛrɛ ye ka tuguni faso bolonɔ don wa kunnawolo baara ɲuman don jamana tɔgɔ la. Kari population ye bibi n'a yɛrɛ tɛ ni a ka di yɛrɛ de fɔlɔ tun ni tun taara ala complet kelen tɛ sɔrɔ dɔw fɛ mais bi dɔw yɛrɛ b'a fɛ tuma bɛɛ ale ka to ka don qualité ni couleur ka to ka taa. Waati jan tɛmɛlen kɔkɔ donda tun bɛ maa caman bolo komi dɛsɛbaatɔw ka fini donta. Nka an bɛ don min na i ko bi a sanga bonyana kosɛbɛ ka d'a kan finidɔnba ŋanaba dɔw bolo sera a ma o kɛra sababu ɲuman ye k'a don ba la ani k'a kɛ sanga wuli ye diɲɛ fan caman na. Kɔkɔ donda yɛrɛ donne tu vois je suis arrêté là je suis très à l'aise ouais kɔkɔ donda non ko funtɛni b'a jukɔrɔ ou non quand tu portes n'i y'a donné en tout cas tu es à l'aise. Kɔkɔ donda en tout cas fan ɲuman ba le n'i y'a san a bɛ mɛn et puis a bɛ dugu tɔgɔ bɔ fana an ka dugu yɛrɛ taabolo ye kɔkɔ donda ni faso danfani. Ne kɔni b'a fɔ musow ye o ko jija ka kɔkɔ donda san a sɔngɔ ka nɔgɔ et puis barika baara. Kɔkɔ donda diyara mɔgɔw ye voilà puisque a bɛ bɔ an fɛ. Aw y'a faamu cogo min na nin bɛna dan sigi an ka san 2024 o kunnafoni